ne be mbulo buwa kado kaboni sebenye sebe minu kama ko toguna fasiri keba atwa de ko sanade sana akodi sanade sana ko ikado dana juguya ikado aningani ya juguya amodel konare namo bwa anze ngoro be amodel konare kado jamana sigi be koya joni ngani ya de be ay wadaji wuli wuya anyefa anye amma kacha amodel konare kado fanganyema menye docteur Sugar ko kala maiga ngunu ni kuma purgotole ne kuma jugu ikado de yere kelembe fa bele jere la kanya shama okera do ko min ye Sugar ko kala maiga e ko premier ministre era bi ma yala blede sabula ikado aywa min ye banaye o kelembe ka mine min yere kelembe ka kiri ka da amodel ko nare do ko min woni nye wuli ka joye e ko umata gara la ka jamana wara segere de sabula farikolo sonde ble amodel ko nare ni bele jele hashidiya kuma ani juguya kuma hanna sorola kinyado bana ye hanamade tala de ngo kuma tali ko yanga ko ke dunu ni balaye amodel ko nare ka do ngani ya de yo ka soro nga fo ite joni soro ni ala ma latige ke min dara ika do sangono do bolo kama amodel ko nare otisa abada ika do min dara sandam bolo kama asangono do tisa sebene kala ko akodi docteur Sugar ko kala maiga kuna foni dilaw jango kenyere ye kuna foni di so min be nu kama Jeune Afrique o yere koni ye kuna foni cejugu de chari amodel ko nare ko bino ko ni ngara bele jele bi so dama fa premier ministre men Sugar maiga uka aywa banajugu min be nu kama ko AVC aywa kwa nake o de ko ni nya mine ka kiri se undi ta ma bolo ti ta ma ble ite AVC nyefo mo ye ba manga famuwa AVC mu bana ibi kirinde kiri do de do absingi ibo mayala ti seni seriki bi seni bolo ti so foi hali ka kuma atinye ibi balika ma do kere usale abode ke amodel kunare Jeune Afrique ka dana juguya kuma anu ka benze ngono kuma o keroyi amodel kunare nini voriye iye islame haramadinwa ikanga joroka do de kenga o kuna funi tali ko yanga annafa jumen bi sima amodel kunare sebene kala ko abele jile ngalo docteur Sugar ko kala maiga kaluta anina ni ko ingale fale ama shumandi klemandi amodel kunare ka fo halingen daka suna doni nga farikolo jagabo ikadon aberata ma korobaya dumbara ka soro sabula sambi woro ani sanani wati do bike ini lafiya kaka nga jamana kungodo ko tale do ka kalfanema netre ka suna jamana kungodo ko tale me ka meruna zuna mandi lafiya klitable amodel kunare docteur Sugar ko kala maiga abine ka wati jambo aka docteur mimba no fe ore de kunya fwai to imaye harama de ti nega ye koy ima ibi ko de dabla ka lafiya ke kle damodo hali telephone ji hali kuma nyanya iba dabla amadol kunare sebene kala ko mi nye docteur Sugar maiga mi nye genyo nyini barake nyonyi ani somo olu de laba nana ja ko yasa waje ibi nyadowa iya me nye kadi yera ba kono op ma ko bele jire dabla kati lafiya bo ko be dabla ikado ikasuna ay fer ko lokasi lafiya sebene kala ko o de kara kle damodo amodel kunare kado ayi foshe ka bokula mo ko ni vama ka ye Allah atununi maga doni ndalinde sabara kasumale doni do akufla o de foray adama docteur mi ma no fo de ko wajibi o desele Allah sa o tarabaje nyon vara nyanga ni somo. Que le docteur lève l'embargo sur notre PM, qu'il continue. Mais qui se repose. On n'a pas le temps. C'est une période transitoire. Ni kotandi bolo ni bana yiboki bi ina tan soro la de. Negeteo, faut qu'il se repose. Agelera. Agelera. Hal ni wotro bola nana. Docteur Sugar ba ukatani anga duguro aka wati ge fo. Alors. Asigena. Amadel kunare sebene kala ko ni ndamanda do ma minumba nagala ani minumbi barake minunga surala amadel kunare ni bele jele jenama ulu ko ngo ne juguya kuma ne hashida kuma yi uka ala dele de ye ika do dandame wale ka shokeli soro amadel kunare ka do ala temba wore sagoke ala ba sago yadla amido ni me ko bi dangoro ba bi lafiya bola ba shi foi dengele ndala hal kuzigi amadel kunare ka do foi dengele maso ni munye sebanye anye mimbo toguna kono akabi bolla an bolotigi maw an ka kalata dati ngana a pousser ka akala deli amina tote koy
ayi parce que délai dɔ de fɔra jɔagun fila premier ministre da tɛ ko la u kana n'a fɔ ko vu le temps de maladie du premier ministre les élections sont reportées à temps an ti bɛn o ti bɛn a ma dɛ. mais il n'est pas malade il se repose. il se repose voilà o tuma an b'a i bolo don. karamɔgɔ de b'a tun ka kunnafoni sɛbɛn le matin Musa Boli Musa kumana Musa ko i k'a dɔn yanni maa k'i to fana ja fɛ ka qualifications ni karatukaw ni kokaw lamɛn e yɛrɛ ka wuli ka n'a ko kɛrɛfɛ ka n'a ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn a dɔ bɛ dɔ la i k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma tiɲɛ bagoda la vérité e na o dɔn wa e na se ka maa wɛrɛ la faamuya sɛbɛnnikɛla ko e k'o ma kɛ i k'a dɔn Macky Sall ta ye de Senegalikaw ka masakɛ ha ka ja farafinna jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen ka kelenya ma ɲɛma n'o ye Macky Sall ye nin wɔlɔfɔkɛ belebele finman in i k'a dɔn a nana cun anw ka jamana kɔnɔ wɔlɔfɔ tɛ futaka don fila do kɛ awɔ futaka fila don ne ɲɛna n ko Senegalika bɛɛ de ye wɔlɔfɔw ye non futaka don hali marakaw bɛ Senegal ni marakakɛ finman in ayi futaka de don nin fulakɛ finman in filafin don wa fila ani futaka danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ futaka don fila tɛ a faamuyana sɛbɛnnikɛla ko Macky Sall a nana cun an ka jamana kɔnɔ jali min ye jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goita e ko ale yɛrɛ de ma bila jamakulu ɲɛ ka taa Macky Sall Mali digelen don dunan bisimilali la cogo min na ni ka t'o kɛ wa ka i k'a dɔn file fa woroba de kumaw la ka ji ani nɔnɔ kɛnɛ sanuma k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin fulakɛ in kunbɛn bonya ni karama kɔnɔ k'a fɔ ko ko ma kɛ farafinna ko ko bɛ Mali kun kan n'i nana Mali kɔnɔ i bisimila i ye Maliden ye i k'a dɔn an bɛ ku i b'i fa jamana kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bonya fɛn o fɛn kan ka kɛ o bɛɛ kɛra Macky Sall ni k'a bisimila an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kabi transition kɛra transition ye min tun ye Macky Sall siɲɛ fɔlɔ ye ka na an ka jamana kɔnɔ nka min ye a nana i k'a dɔn a yɛrɛ nimisara ko caman bɛ yen minnu tɛmɛna ka ɲɛsin an ka jamana ma sabula ani Asimi kumalen ani Mali faama ɲɛmɔgɔw ka kuma jɔn ko ala ji belebele jiginna Macky Sall ka to la sabula a y'a jira k'a fɔ k'i to fana ja fɛ Mali b'a la ka minɛ cogo min ye a ko jɔn ko ala a n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji n'i ye maa dɔw ɲininka olu ko n'i nana Mali la n'i ko ci cɔn k'u bɛ se ka balawu ta k'i sɛgɛrɛ walima u ti maa bonya i k'a dɔn u bi bɛɛ gosi bere kelen na a ko i k'a dɔn ale Macky Sall y'a dɔn k'a fɔ a n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji a nana a ye hakili falen fɛn kɛ ni an ka jamana faamaw ye Macky Sall yɛrɛ a tɔ kɛra sa fo a sigilen bɛ ɲini ka maloya sabula k'a sabu kɛ i k'a dɔn bonya ni karama ani ɲɛfɔli minnu jirala la baara kologiri minnu kɛra ani gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'o bɔ k'o da a ɲɛkɔrɔ k'a daminɛ nin don nin san fo ka n'a bila bi la transition ye mun ni mun kɛ a ko la cɛsiri min ni ŋaniya hakika min b'u la k'a bɛɛ lajɛlen danci Macky Sall ɲɛna a sigilen i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnna sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ ye kuma sɔrɔ k'a fɔ koyi a ko Mali bɛ donni min na i ko bi jɔn ko ala ale yɛrɛ de bɛna kɛ maa ye min bɛ bila diɲɛmaa ɲɛ fɛɛrɛ ka kɛ Mali ka dɛmɛ k'a bɔ kɔlɔlɔ la k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ sabula ko Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔ la bamanjiya kule i k'a dɔn awa karatu ko kɛw ni sɔɔri ko o kuma a ka kan bisa wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kan waasa anw ka Mali bɛ se ka dɛmɛ k'a bɔ nin waati gɛlɛn kɔnɔ cogo min na o kuma kunnafonidilaw ɲɛfɛ a seginna o kuma kelen na a tilara k'a jira k'a fɔ min ye farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to a la bi ale ye seko ni damayira ye min ye a b'o kɛ tubabu b'a fɔ min l'actualité oblige min ye Mali ni Kolowari cɛ i k'a dɔn sɔrɔ jarasi maa 49 minnu minɛlen a y'a da don o fana kunkan kɔrɔfɔw la nka hali ni y'a sɔrɔ a ma g'a dɔn pereperelatigɛba caman di a yɛrɛ fana ko ale bɛna kɛ i k'a dɔn sɔrɔnadonba ye min na a bɛna kuma ɲɔgɔnya sabati ɛlɛ ni Mali ni Kolowari cɛ nin ko in bɛ se ka bɔ da ɲuman fɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a bɛna o wulikajɔ kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la sɛbɛn le nouveau réveil min ye bureau du vérificateur général i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ de ye nin sɛbɛn waati min na Idroma bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la waasa jamana bɛ bɔ dingɛ na a ko i k'a dɔn Kati l'hôpitali i ko an ka taa n'u fori ye a ko n'i ye l'hôpitali ko fɔ Mali la a ka kan ka mankan ni kinɛ i k'a dɔn ani yɔgɔyɔgɔ a kan k'o ko fɔ l'hôpitaliba caman bɛ Mali la bi ka kɛ n'i k'a dɔn maa ŋaniya jugutigiw ka danna wale cɛjugu ni kohaho ni kurubukarabaw ye e ko i k'a dɔn u t'a la ka Maliden pɔcɔ ka nafolo pɔcɔ ka baara yɛrɛ pɔcɔ ka banabaatɔw sigi u sen
sabara kono wa sebenikela ko min ye kati l'hôpital ni y'a ko fɔ i k'a dɔn a ŋaniya tara ni fɛn min ye ani k'a dɔn budget minnu bɛ bila ninnu ka bolo kan a ka kan ka kɛ i k'a dɔn Bill Hakide min ye maaw bi bɔ hali région wɛrɛw la ka na u ka bana furakɛw olu ni kolow n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ ɲɛnabɔ kati donc an bɛ don min na i ko bi ni dɛmɛ yɛrɛ ma don i k'a dɔn l'hôpital ma ka dɛmɛ don walima i k'a dɔn jamanakuntigi k'a ɲɛ gɛnɛ bɔ ministre min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma u ka kati l'hôpital jateminɛ a ko an bɛ don min na i ko bi a laban a ma ɲa bi bɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko mun ne jateminɛ na o haho kibi kaba olu bɛɛ lajɛlenlen de kɔfɛ bureau du vérificateur général ale yɛrɛ de ko sa ni anw ma taa ɲɛ gɛnɛ bɔ kati l'hôpital la ninnu b'a la k'a kɛ bafa ni kilijɛ ni koka koko kɛ i k'a dɔn a ti bɛɛ o kama i k'a dɔn u ye jɛkuluba wuli maa minnu hakili juru sɛbɛkɔrɔ caanalen don olu ka t'u suru l'hôpital kɔnɔ tile kelen tile fila tile saba i k'a dɔn f'i bi dɔw ye kilimu kɔrɔ nka u wɔsilen don ka sabu kɛ vérificateur général ka cidenw u nalen don u ti maa tɔɔrɔ nka u bi kow bɛɛ jateminɛ ni ordonnance in bɛ sɛbɛn cogo di banabaatɔw bɛ minɛ cogo di maaw b'a la ka furakɛ cogo di minɛn minnu min maaw la furakɛlaw ko mun ma plateau sanitaire yala furakɛ yɛrɛ cogoya bɛ cogo di a milan nasira ni saniya na ninnu n'a damanda nafolo minnu bɛ don kɛnɛya tigilamaaw b'a baara kɛ cogo di u ye nin bɛɛ lajɛrɛlen de jateminɛ waati kɔnɔ ni kana gafeba kunfɔlɔ dɔ bɔ k'a bi tali gafe kunfɔlɔ min bɔra o ye jaabi min di i y'o dɔn de des défaillances et des dysfonctionnements sɛbɛnnikɛla ko min ye bureau du vérificateur général u yɛrɛ de y'a fɔ koyi u y'a jira k'a fɔ u ye jateminɛ minnu kɛ min ye cakɛda yɛrɛ jɛkulu min sigilen n'o y'a direction ɲɛmaaya so ye maa minnu bolo b'a ca la i k'a dɔn kow doncogo n'u bɔcogo juguya o jateminɛ kɛra min ye conseil d'administration ko latigɛ jɛkulu min bɛ sigi a ko kunna olu de bɛ mɔsi la u jatelen tɛ i b'a fɔ ni e ye conseil d'administration maa ɲɛmaa ye e de kan ka kɛ sababu ye fanga ka ye e kama kɔrɔ hali ni maa min bɛ kɛ l'hôpital ɲɛmaaba DG e da ka kan ka don o la nka min ye maa min bɛ yen i k'a dɔn n'o bɛ conseil d'administration ɲɛmaaya na hali bureau gansan i k'a dɔn o t'o tɔgɔ la kati l'hôpital tɔgɔ la sabula min ye directeur général ko o yɛrɛ de ka bureau kɔnɔ kaseni dɔw ni manani dɔ de bɛ conseil d'administration maaw bolo olu de bɛ na o manani vimani sigi directeur ka bureau kɔnɔ o kuma i k'a dɔn o ko bɛ dilan cogo di ka maaw to ɲɔgɔn ka to ɲɔgɔn na i ni min kan ka ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ ne n'o taara kɛ i k'a dɔn kow donbaa ye i k'a dɔn ko lafiya bɛ fa jumɛn fɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaw jateminɛna ka fara o fana kan min ye baara yɛrɛ kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu ye furakɛli kɛbaaw ye i k'a dɔn spécialité minnu bɛ yen n'u kan ka banabaatɔw sɛgɛsɛgɛ n'i donna o kelen o kelen na maa minnu o kuma i k'a dɔn o ko bɛ dilan cogo di ka maaw to ɲɔgɔn ka to ɲɔgɔn na i ni min kan ka ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ ne n'o taara kɛ i k'a dɔn kow donbaa ye i k'a dɔn ko lafiya bɛ fa jumɛn fɛ a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko o gɛlɛyaw jateminɛna ka fara o fana kan min ye baara yɛrɛ kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu ye furakɛli kɛbaaw ye i k'a dɔn spécialité minnu bɛ yen n'u kan ka banabaatɔw sɛgɛsɛgɛ n'i donna o kelen o kelen na maa minnu bɛ yen ni bɛɛ a bɛ k'o cogo de la i k'a dɔn l'hôpital bɛ ɲini ka sigi a sen sabara kɔnɔ i k'a dɔn kow ɲaamilen don korobo karaba o kuma n'i ko k'i b'a kuma fɔ n'i ye maaw mankan mɛn nin ye banabaatɔma yɔrɔ de ye ala kama a kana tu anw na yan ja i k'a dɔn u bɛɛ ko ni korobo karaba damanda la i k'a dɔn maaw tɛ min kalama sɛbɛnnikɛla ko a laban sa vérificateur général taalen ɲɔgɔnna caman de bɔ ni ka bi tali ka sin ka wele laban bɔ k'a bi ministre so ma i k'a dɔn u bɛ fɛn o fɛn na u k'a bila pewu u k'u ɲɛsin kati l'hôpital ma a banabaatɔw to u yɛrɛ ma banabaatɔw kɛ jagokun ye i k'a dɔn ko k'a ko fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ ka dabila pewu i k'a dɔn o laɲini sabatilen sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta cakɛda dɔ sigilen don min bɛ jateminɛ kɛ l'hôpitaliw la nka min ye san o san olu yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn sɔɔri ni don ka bɔ la u bɛ sin ka l'hôpital dɔ kɔrɔta ten nin kɛra l'hôpital bɛ premier nin kɛra l'hôpital bɛ DG k'a sɔrɔ a kɔnɔna la karamɔgɔ Deba Tunkara i b'a fɔ cogo min na défaillance ani dysfonctionnement kunnafoni filɛ an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bidon bɔ Amadu Kunna dɛ ministre jamana to a bɛ tasuma da u kan joona dɛ kana siga a k'o kɛ dɛ Ahmed Jakite i tɔgɔ n ka Tezara premier min jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye